Lil B on the beat. Na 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 na. Baby enine ame nyongo dafa ayankale kante nyongo jafa ni ala sonante na ke yego fla kanu mana feni faga ngote jufa. Baby enine ame nyongo dafa ayankale kante nyongo jafa ni ala sonante na ke yego fla kanu mana feni faga ngote jufa. Baby enine fo pigi ni pelu, baby enine fo pigi ni pelu, baby enine fo pigi ni pelu, baby enine fo pigi ni pelu. Alate mani ngako bekiye ni se tu menye tumba fi. Janero. Ne ba ne bɛ jatigila ɲini na ne bɔra ka so depuis a bɛ tile 3 bɔ n bɛ ka yɛlɛ Bamakɔ kɔnɔ dɔrɔn n tɛ ka jatigila sɔrɔ ni kɔni sera ka ɲɛ ne ma I bɛ se ka don I bisimila an ka taa salon kɔnɔ. Awɔ I ka segi bila yan nɔ. I sigi kɛ. Gɛrɛ yan nɔ. Wuli ka gɛrɛ i sigi. E tɔgɔ? ne tɔgɔ Moribo E bɔra min? ne bɔra Segu gɛlɛya de b'an ka so kojugu ne ye den kelen de ne ni n ba dɔrɔn de bɛ ɲɔgɔn kan donc gɛlɛya de ye ne lana tuma la ko n bɛ fɛ ka baara kɛ ka wari sɔrɔ ka taa n ba lafiya. Tiɲɛna a ma nɔgɔn mais I hakili sigi kana siran foyi ɲɛ I bɔra I ka so I nana I ka so an bɛɛ de ye kelen ye I y'a mɛn I tɛ wuli ka taa I kun ka dumuni d'i ma I ka dumuni kɛ ɲɛgɛn bɛ yan fɛ. Moribo Moribo nane I tɛna ka taa dugu kɔnɔna na an ka taa dugu yir'i la ani an ka sannimisɛnnin dɔw ka bolo ka na wa. o bɛ sɔn ka diya bi dɛ. Yɔrɔ dɛ. awɔ. Bizarro on the track.
Wane bada fura dunte mi fela ama mi kanu gate me ya ulu faga ikanu la maluya sino fama la bila maluya angana kele yani nyonche kele mani ala ikanu nyona malu mani na inoro nasa na inoro nasa che inoro nasa na inoro nasa baby bonne la fari finu bonnan sama da sojula magobi ya shalerla ne akungo masanusu ni mana ni sogote do maso ne akungo masanusu ni mana ni nene beshingaso kanum jana wagati ya klushi bona wagati ya kele bana wagati lero haru ya galoma uya temi fe agaloma ne wari sigi on chama torole ni de akonuga manandere bigringa fe ne te fe musuga shinika fe usoro la iga kununi fe ne te fe musuga danika fe chebe blanco kanu bedam ne gadi me ala baidum ore belo la bandon chebe blanco agade salare surtout ba oganu Ai, ala soni anga foroche. Oba janini. Awo. Tena. On comme il faut to flyer tu ni bulu. Donc mina kele dima. Ibi de bulu no ifo. Awo nyame. Ya famia. Awo. Anti ta kene mama ta fian sama. Ibi tika mno flyer. Awo metan ga so. Oui. Ni kula na bien so kene. Awo. Kanu bedam ne gadi me ala baidum. Ore belo la bandon chavi blamur. Agade salare surtout ba oganu. Odi blamur. Ara di tenina ha ojara vivare benila neva munode. Magara di betila sonia di vare benila neva munode. De boyam gede fo ale molwe. Tu peux y ça. Depuis ne ko do mo matilian no na kene. Fui ne ma fi inde kera kini ngapa. Inde kera kini ni sison. No mune kama inde kene. Ika ko de jarani. Tumu. Ibaro ne bega miri mina. Ayo pa. Domina enne bena fara ne bega miri odila. Mumi blaga miro la. Jona se ni na fara. Parce que c'était ne ga si jango ki. No fosa. Era baro ne fati. Deni bamsu doro ne be. Ne joni ni bamsu. Ne na si jango ki re. Na tene ikoro de ni mo ko ikoro de la. Ni mo di jen doro ni la. Bene bosa. O me ke ne fa. Ne bi fege. Kanu ma nyo che galunwa. Ne ta te galon. Ai ba joro muna. Ne ma galanga dima. Inna man malira kana. Ne ma ni bla wallahi ni ti bla. Ni kanu che. Wallahi ni ma ni bla ni ti bla. Kanana joro ya na. Idilla yare de kanana joro.